Ame tanadira la jouer kalo kile tan kelen samba flani mugan fla malati flani ma bele den folo ama fo bismillah anga don kibaru konna o konna la simba mbolo ka do moto doere ayela ka fo ko kunungo aéroport international Modibo Keita no be senu honi mali kon aéroport ba ayela ka fo ko koni 49 soldats mine koni soldats nu kon to armée no kosobe u kumbala ka jigi mali kon territoire sans felala uyu olu koni mine ma kum ta do ni soldats nu kon na kun kon kuye mi mali territoire kan barsa nyaaye u wa mine likan kela u ba yela ka fo ko autorité yara tu kan dale ko kalama donc u ba yela ka fo ko do kon tumbeno la sewere mana bo akola amna na bo oko kalama oko fe kibara wele mbambulu ka do moto doere aya ka fo ko Algérie camion saba nyongo ni atakira ngoko ni dugulu kan ko ni camion ban ngo ni camion de marchandises de ku tumbala ka bo bamako katara Algérie kon kan ko ayela ka fo ko ni camion ba saba ngo ni atakira jetega wele tabofe ko moto tigi nani ne ko ni ulajo ko ku ka ukuna fondi ayela ka fo ko man kon masonga ko opere o konna de la u kon ni jetega wele walo konta nyashin camion saba en konma Algérie ambassadeur yere mankanchama ko ni tira ko en kon dafe ngayela ka fogo famiyali ko ni sorola akonna la o ko fe la sewere mbambulu ko do moto do re syndicat des péagistes du Mali no SSPM olu mo kon fana ye communiqué do bo mimba yela ka fo ko piages kan renforcer ko a sécurité kan renforcer ka ta fe ko barsa ni wale ni wakati ni na jetketa walo kon bala kata ka poste de piages kon sekere ko ma sata o chera kosobe ni wakati ni na poste de péage la ku kala de ka do fara nombre kan wa sécurité yara kon fana bisa ka renforcer to kumna o bisa ka mi ma to e ma ko ni kon te bano o ko fe kiba la bambambulu ka do moto doere ayira ka fo ko tentative de coup d'état kon tumbala ka ke kan président de la transition segere no ye colonel Assimi Goïta ni tentative de coup d'état kon ni buru la weekend yere kon na de la kwe nga boya masiku kon ni foli ba kon tara ka ministre de la sécurité segere no ye Modibo Kone ko aye acte bravoure ba ken ko ina barsa ya kesil ko sobe kan ko en doji to komina mamul kon ye wale enke o kon ma seka o man kon fo nga min kon fora seka ka fo mo kon ya yere ka fo ko coup d'état kon ni doji la ba si fo était présent na ka gouvernement konna ni wakati nina la semu kumambolu ka do mabi oyeni ama fo akambe anyontuma